lafiya wulikajɔw bolodali lafiya wulikajɔw bolodali do walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti sa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye courant tigɛtigɛ n'o ye ka panneau solaire installé min ye courant tigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réserve yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bɛ jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲɔngo hôtel lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel lafiya référence do. Dugu kɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye courant fil dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a dan ma diya mɔgɔ si la nin ye Mamadu ye taxi bolila don k'a to mobili boli la a ye courant poto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a ye EDM SA ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la Mamu fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana na nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ Isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ i komi Mamadu n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ EDM SA ka service wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la fasodenw aw kana ɲina ka dantɛmɛ walew ko fɔ kuranko ta fan na aw bɛ weleli kɛ 36077 la walima agence EDM SA mun ka surun aw la an balimaw a y'a fɔ tare Agri-Sup Bamako min ye sanayɛlɛ kalanso ye sɛnɛ baganmara ale ni jɛgɛmɔ ni vétérinaire k'an ka jamana kɔnɔ a siɲɛ fɔlɔ nin y'o dayɛlɛtɔ ye bamakɔkaw fɛ yen école supérieure privée des sciences et techniques agricoles Sotiba Bamako yan min ye maa min b'a fɛ sa ka kalan kɛ sɛnɛko ta nasira fɛ baganmara jɛgɛmɔ vétérinaire ani sɛnɛ ta sira bɛɛ lajɛlen fɛ i wasa don Agri-Sup la u n'u ka système LMD ni maa min b'a fɛ ka DIT kɛ sa ka ɲɛsin reproduction animale incinération artificielle animale ma i bɛ se ka taa ye minnu fana b'a fɛ ka licence kɛ en médecine vétérinaire olu fana bɛ se ka taa ye min ye DIT reproduction animale ale ni incinération artificielle animale o bɛɛ lajɛlen kalan bɛ kɛ Agri-Sup la Bamako tɔgɔ sɛbɛnw olu bɛ daminɛ min ye novembre kalo tile 10 ye ka taa bila sa fo min ye kalanta olu waatiw la maa minnu mana yen sugandi i kɔni b'a dɔn i bɛ wasa sɔrɔ sabula min ye baganmara jɛgɛmɔ ka taa se vétérinaire baaraw ma o bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ yen tɔgɔ sɛbɛn saraw sa olu ni tɔgɔ sɛbɛn ko ni sɛbɛn fɛn fɛn bɛ k'a la i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru sira la min ye 74 98 74 47 74 98 74 47 min ye Agri-Sup Bamako ye a bɛ Bamakokaw fɛ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sotiba Estade malien ale ka ndulati kɛrɛ kɛnɛfɛ n'aw taara ye don o don k'aw bisimila ka ɲɛ Jules Jean B Kone vétérinaire do wa min ye kalanso in ye a tigi ye ale yɛrɛ ye a y'aw boli joona sabula min ye kalanyɔrɔ in ye a kalanso a hakɛw dɔnnen do yaasa aw ka se k'aw denw tɔgɔ sɛbɛn joona u ka kɛ an ma jigisigi ye ni bɛ wari ci i bɛ wari ci nɔgɔyala sama mɔnɛ ni bɛ wari da i bɛ wari da nɔgɔyala sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔ ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bɛ dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni
aw ka sanni kɛ o kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonus la k'a daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonus sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonus buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden nɔfɛ aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a sifilɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter sama mɔnɛ i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye an filɛbaaw ni an lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn wala ye min ye bamakɔkaw ye olu kɔni bɛ fɛn fila de nɔfɛ bi sɛ ani gasoil ko gɛlɛya kɔni bɛ halisa dɔɔni tumutu an b'an ka wolomasiri tabaw fo fala ye baara kɛcogo ɲuman a n'a kɛcogo ɲuman kɛlen kɔfɛ sa min ye waleɲuman dɔnw bɛ ka kɛ sare kenakaw olu ko min ye kulukoro ye fala ye kulukoro gouverneur k'a kɛra olu ka kin ka ye dɛ o y'o jɔnjɔn d'a ma kunungo duwansakaw fana ko waleɲuman tɛ se ka dogo u ka gouverneur kɔrɔ a ye wulikajɔ min kɛ u y'o bonyamasegi kɛ a ye min ye an jatigi filanan n'o ye Isiaka Nazim ye conseil régional président fala ye a ye jate bɔ dɛ a ye bɛɛ sigi ɲɛŋɔɛ nin donna nin na an ye nin kɛ tan k'a kali bɛɛ ɲɛna parce que n'i ye nin sugu kɛ n'i taara congé la i kɔ kuma bɛ caya dɛ tiga hɔrɔn ɲɔgɔnkaw fara ka ca ministère de la culture ale ye kunungo Bamako musée kɔnɔna na fɛnkɔrɔ marayɔrɔ la fala ye ale fana y'i bolo fa k'a ton kokura Abdou Walagem k'an ka taa Kanku Musa sanu waati nfa mara ale tun b'o kɛnɛ kan wolomasiri tabaw ka gun ka fala ye wulikajɔ bɛ senna hali bi nka min ye wolomasiri taba fila ye ko kunungo jamanakuntigi olu jɔsi ka bɔ wolomasiri tabaw ka ko la Kidal gouverneur kɔrɔ n'o ye Fode Maliki Sisoko ye ne ale minɛna kabini furancɛla fanga daminɛ waati ale ko ale bɔra a la an yɛrɛ terikɛ n'o ye colonel major Kasum Goyita ye waati min na bandaw bɛ fanga la ale tun ye sécurité d'état directeur de fala ye ko ale fana jɔsira ka bɔ sɔrɔdasiw ka gun kan nin bataki ni an ka kumaw la kumabaw ye sɛ sugu sɛ faga sugu bagan kamaman fagali sugu o de bɛ senna bi kosɛbɛ bi ye décembre kalo tile 31 san 2025 an bɛ se ka bɔ fana sɔgɔmada fɛ kunnafoni di kɔni nin y'o fana kibaruya labanw ye fala ye ka kɛ ni ɲinansan kɔnɔna ye san wɛrɛ an n'a lajɛ sa ala sɔnna ma an na tile kɔnɔna lajɛ sini Lazara walima nɛgɛ kanɲɛ 17 waati n'a ɲɔgɔnnaw o b'a sɔrɔ dugu kokaw fɛ san wolo kuruba nka n'a karila kuru la fana a b'an ye dɛ ala kana kɛ ten fala ye an bɛ taa fa fɛ fɔlɔ an k'olu ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna fala ye hakili 31 kɔfɛ 32 bɛ yen dɛ n'i ma 31 ɲuman ban i 32 i b'o k'i dalen dɛ o ɲuman ye min ye an ka hakili to an yɛrɛ la an ka hakili to siraw la an ka hakili to denmisɛnninw na Petar ko kuma in bɛ ka fɔ ka dɛsɛ nka faamaw ni fantanw ni maaw yɛrɛ fala ye Petar bɛ ka ci Bamakɔ fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen fɛ ne dun y'a mɛn k'a fɔra k'a tɛ ka feere fɛn min tɛ ka feere o bɛ ka don cogo di wa dɔ bɛ yen n'a cira a bɛ kɛnɛ ko dugu wulitɔ don fala ye an b'an sara faamaw la k'a ɲɛf'u ɲɛna an ye ko dɔ la kɔlɔsi Yirimajɔ Zɛrini Sadi 26 Marisi kɛrɛfɛla la kamalen dɔ bɛ yen mobili dɔ b'a bolo fala ye n'a ye vitesse ta ni mobili in ye i b'a fɔ ko sɔrɔdasiw ni dɔ karilen don ɲɔgɔn na u bɛ ka mugu ci kamalen ka mobili bɔ waati tɛ dɔwɛrɛ nɛgɛ kanɲɛ 22 ka taa se su kɔnɔna ma a dun b'a kɛ waati min
a bɛ jatigɛ wuli ne hakili la nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye nin t'a siɲɛ filanan ye an bɛ ko min yɛrɛ kɔnɔna na bi o yɛrɛ dɔrɔn kama faamaw kan ka kamalen wele ka kuma a fɛ parce que kunun surɔ ta maa minnu tun bɛ exposition kɛyɔrɔ in na olu caman kun bɛ na karataw kari ka taa dɛ donc an b'a ɲini ɲɛmaaw fɛ su o su de ye nin anw ka yɔrɔ la Stade 26 Mars kɛrɛfɛ sira min bɛ fala ye k'a ta o la ka taa wara ka sirafara la ka na kamalen de bɛ mobili in boli n'i y'a mankan mɛn i b'a fɔ ko sɔrɔdasiw ni dɔ karilen filɛ ɲɔgɔn na nin ayiwa nin waati in donna fana ko jatigɛwale kɛbaaw bɛ yen ale ni mobili b'a ale bolo a bɛ ka nin kɛ su ani tile anw dun fana fanfɛla la sa fala an ye min lakɔlɔsi denmisɛnnin dɔw donnen bingali sugu min na u bɛ sɔrɔdasiw ka fini don ka taa bin maaw kan a kelen kɛra Orange Money